kanuni an b'o ta k'o di DMS TV filɛbaa bɛɛ lajɛlen ma yan fo aw sigiyɔrɔ la an b'a fɔ aw ɲɛna k'aw bisimila an ka baara jɛmukan kɛnɛ kan dɔkɛlaw ka kɛnɛ maa o maa n'i kɛra dɔkɛla ye an ka baara jɛmukan a bɛ wuli k'i sɛgɛrɛ k'i bɔ k'i yira diɲɛmaa la laɲini ye mun ye yaasa an bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ dɔkɛla ye cogoya mun na o hukumu kɔnɔna na bi an bɛ kalama an n'an fa dɔ bɛna jɛ ka bi kɛnɛ k'o ɲɛnɛmaya ɲɔgɔn fɛ a ka baara bɛnnen don fɛn jumɛn de ma a donna baara in na don cogoya jumɛnw na baara in nafa fo ka taa s'a gɛlɛyaw ma a bɛna a da don o la k'o fɔ ne ni aw bɛɛ lajɛlen ye an b'a fɔ aw ɲɛna k'aw bisimila ye an ka baara jɛmukan ale kɛnɛ kan. Assalamualaikum ne fa. Waalaikumsalam warahmatullahi. Somɔgɔw bɛ di? Kɔri baasi tɛ yen nɔ? Ala kana baasi k'an si la. Ne fa an b'a fɛ k'i tɔgɔ n'i jamu dɔn i ka baara bɛnnen don min ma i sigiyɔrɔ bɛnnen don yɔrɔ min ma k'o ɲɛfɔ an lajɛbaw ye. Bon ne tɔgɔ Burama Sakɔ komi jamu yɛrɛ tɔgɔ tun caman bɛ n dɔn Sakɔ la. Bon ne ye fleur baarakɛla ye n sigiyɔrɔ bɛnnen don Senu ma. N bɛ n yɛrɛ ka du kɔnɔ mais en tout cas n ye fleur baarakɛla ye n bɛ baara kɛ Kalabankura aéroport sira la voilà. O diyara n ye i Sakɔ. DMS TV filɛbaaw an b'a fɔ aw ɲɛna k'aw abonné an ka plateforme bɛɛ lajɛlen na Facebook YouTube o n'a ɲɔgɔnna caman yaasa an bɛ ka jɛmukan dumanba minnu bɔ olu kana se ka tɛmɛ aw kan cogoya mun na a ka di aw minnu ye aw ka publicité ka tɛmɛ an ka jɛmukan in kɔnɔna na an ka dayɛlɛlen bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye numéro minnu bɛ tɛmɛ an ka écran duguma a bɛ weleli ko la ni Ala sɔnna ma an bɛ jɛ ka baaraw boloda. Burama i Sakɔ i y'a yira n na k'a fɔ k'i ka baara ye fleur baara ye yala Burama i bɛ se k'i da don a la k'a fɔ an ɲɛna e yɛrɛ donna fleur baara la cogoya jumɛn de la? Bon n bɛ se ka n da don a la k'a fɔ aw ɲɛna parce que diɲɛ fɛn o fɛn n'i bɛ don a la f'i yɛrɛ k'a kanu fɔlɔ donc o la i bɛ se k'a ɲɛ sɔrɔ a la. Ne donna fleur baara la a ni kanu kama mais yanni n yɛrɛ ka kɛ fleur baarakɛla ye n ye yiriw kanu trop depuis so n tɔw tun bɛ lɔgɔ tigɛ mais ne ka sira tun tɛ lɔgɔ tigɛ fɛ mais n bɛ tilema ban n bɛ nakɔ sɛnɛ n bɔr'o la ka Mali yala sɛnɛ bolo ma ka tila ka na b'o la ka n sigiyɔrɔ bɛ Bamakɔ ma bon n sigiyɔrɔ bɛnnen Bamakɔ ma Ala y'a kɛ n delila ka tɛmɛ a fɛ ka kɔrɔ n ja in fɛ yen quoi n tun bɛ kalo la 800 n ye denmisɛnya ma n y'o don baara kɛ ka taa ka baara bila pewu n yɛrɛ tun t'a dɔn ko n bɛna kɛ fleur baarakɛla tugun en tout cas n ye muso furu denw sɔrɔla gɛlɛya nana encore gɛlɛya nalen dɔ ye n ta nɔgɔbɔ la bon après a nana n ta nɔgɔbɔ la ka tila i bɛ baara min dɔn ka kɔrɔ n'a ka di ni ye ni i ɲɛ dara kan dɔrɔn i b'i taabolo dɔn donc Ala nana kɛ a ye n ta nɔgɔbɔ la nɔgɔbɔ ɲɛna a don 250 mais après a nana ko a tiɲɛna n bɛ baara kɛ a ye n sara kɛ 400 bon n'a yɛrɛ ye fleur turu sɔrɔ yɔrɔ o yɔrɔ a bɛ n wele n bɛ taa bon a tɔ yɛrɛ kɛra a bɛ taa chantier tɛrɛmɛ dɔrɔn ka n bila a la k'i kɔ don bon n nana b'o la fana o tigi jardin t'o bolo bon toujours n bɛ taa n sigi baara ɲini yɔrɔ la ni baara ma sɔrɔ encore n bɛ tila ka taa n fleur baarakɛla dɔw fɛ yen bon avant que n kana n sigi a kɛrɛfɛ ko n b'a ɲɛdɔn n nana n y'a ka baara minɛ ka kɛ n ta ye n b'a kɛ sarako kuma tɛ ni n taara n'a ye min di yan n b'o minɛ n'a ma fɛn fana di yan n bɛ taa so Ala kɔni ye to a la n ye baara dɔɔni sɔrɔ o la o de Ala sigi bila wala. O diyara n ye Burama i y'a yira n na sisan fleur baara i donna a la a kanu de kama yala Burama e yɛrɛ k'i ka yɔrɔ dayɛlɛ i yɛrɛ ye ka fleur baara kɛ i yɛrɛ ye k'a ta o don na ka na se bi ma a bɛ waati joli bɔ? Bon ne donna ne ka fleur baara kanu parce que n tun bɛ sigi min fɛ yen o ye n di aéroport la n kɛra yen chef d'équipe ye contrat tɛ n bolo mais n nana n to la en 98 n nana n to la donc après komi i bɛ taa baara kɛ mɔgɔw ye ni n jiginna n bɛ yala yala n bɛ maloforokoninw tɔmɔ carré kɔnɔ donc kana to la ka yɔrɔ dayɛlɛ yɔrɔ dayɛlɛli ɲɛɲini n yɛrɛ dɔɔni dɔɔni o kɔni daminɛna en 98 o de Ala sigi bila wala. 98 fo ka n'a bila bi la Burama kɛlen bɛ k'a yɛrɛ ta baara in kɔnɔna na Burama yala i ka baara in kɔnɔna na e bɛ mɔgɔw kala i ka baara in na i ni mɔgɔ dɔw bɛ ka jɛ ka baara in kɛ ɲɔgɔn fɛ yan? Bon ni mɔgɔw bɛ ka jɛ ka baara kɛ walima mɔgɔw b'i bolo hali sisan i b'u kala? N ye mɔgɔw kala mɔgɔw bɛ n bolo hali sisan n b'u kala parce que n yɛrɛ den bɛɛ b'a kɛ olu fana ye kalanden dɔ de ye bon mɔgɔ wɛrɛw kalifalen bɛ na yan alhamdulilayi fana bi n ye dundadu caman ma parce que
n ye dunda n'u kalan u fɔrilen n tilara ka dunda d'u ma a dɔw bɛ 25 ta kalo la bi bon o kɔni n ye mɔgɔw kalan hali ne yɛrɛ muso ni n denw u bɛɛ bɛ na hali kunu aw nana bi de sinon hali kunu ne muso ni denw bɛ nɔgɔ bɔ la yan donc u bɛɛ bɛ na baara in kalan yala n'a ka di mɔgɔ minnu ye halisa ka na baara in kalan dayɛlɛlen b'o tigi la mɔgɔ dayɛlɛlen b'o tigi ye o faamuna DMS TV filɛbagaw an b'a fɔ an ɲɛna k'aw kana ɲina dɛ a y'aw abonné halisa an ka plateforme bɛɛ lajɛlen na Facebook YouTube o n'a ɲɔgɔnna caman yaasa an bɛ ka jɛmukan dumanba minnu bɔ aw bɛ se ka nafa sɔrɔ a la cogoya min na a ka di aw yɛrɛ minnu fana ye aw ka publicité ka tɛmɛ an ka jɛmukan in kɔnɔna na an ka dayɛlɛlen bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye numéro minnu bɛ ka tɛmɛ an ka écran duguma aw bɛ se ka weleli k'o la ni Ala sɔnna ma an bɛ jɛ ka baaraw boloda Burama k'a daminɛ 98 la ka na se i b'a fɔ don min an bɛ bi la yala Burama ye gɛlɛya jumɛnw sɔrɔ baara in kɔnɔna na voilà n ye gɛlɛya caman sɔrɔ gɛlɛya da ye fɔlɔ ni i bɛ baara min kanu b'i la i b'a fɛ k'a kɛ ni se t'i ye dɛmɛbaga dun t'i la donc i bɛ gɛlɛya caman sɔrɔ a kɔnɔ mais n ye n yɛrɛ farikolo ta k'a bila n ka gɛlɛya nɔ la dɛmɛ nɔ la quoi parce que n'i yɛrɛ farikolo ta k'i ka dɛmɛ kɛ n'o ye donc o ye dɛmɛna banbali de ye quoi ne bolo o ka fisa den mɔgɔ la dɛmɛ n ma dɛmɛbaga sɔrɔ n yɛrɛ la mais n ye n farikolo de ta k'o la baara mais après n ye gɛlɛya caman sɔrɔ parce que n nana n sigi Febaki da la u mago jɔra parking de foire ma daminɛ parking de don u ye n lawuli ka bɔ yen n bolobagatɔ ye n ka minɛnw cɛ ka kalifa dɔ la comme verdure ye fɛn fɔ sugu dɔ ye a kanu bɛ adamaden bɛɛ la hali n'a sigir'i ka du cɛmancɛ la i bɛ se ka fɔ a jɛngɛ n ka tɛmɛ yan fɛ mais a kɔni man di ye k'a cɛ ka bɔ i ka so pewu bon n ye chance sɔrɔ o yɔrɔ la n bolobagatɔ ye n sɛmɛ yɔrɔnin min na dɛ n ye chance sɔrɔ o yɔrɔ la ka n sigi voilà o de ye a gɛlɛyaw ye o y'a gɛlɛyaw ye parce que hali m'a ye k'a fɔ ko kɔlɔnsen wari bɛ n kun ne tun bɛ kogo de ta kogo diyara kɔlɔn bɛ kuru kɔnɔ n bɛ bitɔn de datigɛ so ninnu kan n b'olu fa ka kogo ni diyara kogo ni pan ka n cun ka ji bɔ o la ka tila k'o so ta k'o sigi o kogo ni sanfɛ ka n pan ka n ka arrosage bɛɛ kɛ n'o ye k'o ban n tor'o de la n'a tigi yɛrɛ nana n sɔrɔ n y'o de f'i ɲɛna toujours ni verdure n'a sigir'i ka yɔrɔ la donc i b'a kanu quoi bon a tigi nana ko vraiment nin bɛ sɔn ka fisaya ale yɛrɛ ka so kɔfɛla ma ka kɔlɔnsen yɔrɔnin yira n na bon ala y'a kɛ n ye kɔlɔn sen mais n tun bɛ sɔnni kɛ n bolo la bon ne kɔni bolo kɔlɔn tɛ yɔrɔ min na n'i ye kɔlɔn sɔrɔ lafiya dɔ sɔrɔ la voilà o yɔrɔ la n bɛ n provoqué ka foli kɛ Kɛnkɛri Lamini na a gɛlɛyara cogo o cogo i ye dɛmɛbaga kelen min sɔrɔ n yɛrɛ la Lamini don parce que a don na n tun bɛ taa ka fleurs baara n bɛ bɔ fana hali n'a ka robinet tigɛra ou bien ni robinet tigɛra n bɛ taa ji ta kɔ kɔnɔ n bɛ n'a ka dugukɔnɔla sɔn n fana b'a kɛ vraiment halisa baara kanu kelen in kama donc Lamini nan'i to la a ye kɔlɔnsen wari di yan bon o kɛra n ka dɛmɛ ye o de y'a la sigi min na voilà o diyara n ye baara o baara n'i kumana a gɛlɛya kan i kan ka kuma a nafa kan yala baara in i ye nafa jumɛnw fana sɔrɔ a la bon alhamdulillah n ye nafa caman sɔrɔ a la c'est un bi n bɛ kule hali n denw da la a ye na kɛ baara in kɛ ka nin to mɔgɔ bolo i tɛ se k'a fɔ a baara ko baara tɛ n bolo quoi bon n'i sera k'i denw yɛrɛ dara kun fɔlɔ baara in na o ye nafaba dɔ ye o ka bɔ a la n ye n balo b'a la n ka fɛn bɛɛ b'a la n ye yɔrɔ san a la k'a jɔ n bɛ n ka du kɔnɔ n bɛ denbaya balo a la sutura la alhamdulillah mɔgɔ tɛ se ka fɔ k'i ma nafa sɔrɔ baara la dɛ nafa sɔrɔ la o diyara n ye Bura i ka baara in kɔnɔna na don n'a nataw la a ka di i ye mun de ka kɛ bon min ka di n ye fɔlɔ fɔlɔ question ma k'i kun i b'o de jaabi a kɔni ka di ne ye maliyɛn denmisɛnninw kana an k'an bolo bɔ an sen kan an k'an sigilen bɔ an ka baara kɛ mɔgɔlankolon bɛ yen baaralankolon tɛ yen a kɔni kun ka di ne ye maliyɛn denmisɛnninw kana fɔlɔ an ka baara in kalan ne ka da yɛlɛlen de nin bɛɛ lajɛlen n'i nana k'i bɛ dɔnniya de nɔfɛ min bɛ ne kun ni kan cɛ n b'a d'i ma voilà o de kun ka di n ye fɔlɔ fɔlɔ n yɛrɛ ka miiri n'a ye parce que san bɛ wo k'a tɔ to n kɔ min ye donc anw bɛ min kana bɔ baara in kɔnɔ ka ban parce que ni si taara yɔrɔnin dɔ la fo k'a kalanbaga kana mɔgɔ fɔlɔ mun y'a kɛ olu bɛɛ tɛmɛna mais anw fana ye dɔnni sɔrɔ dɔw bolo an fana ka dayɛlɛlen don mɔgɔw ye u ka na an ka dɔnni d'u ma o de y'a la sugi voilà
awa Burama ni mɔgɔ minnu mago bɛ yiri siɲɛ na sisan nɔ yiri siɲɛ b'a daminɛ joli la ka se joli ma yiri minnu b'i fɛ yan nɔ i bɛ se k'i da don dama damani na k'o ɲɛfɔ an lajɛbaw ye bon d'accord komi ni ye yiri ta an bɛ se ka fɔ bi yiri siɲɛ sɔngɔ b'a daminɛ dɔrɔmɛ 20 dɔrɔmɛ 20 a sɔngɔ b'a daminɛ dɔrɔmɛ 20 yiri bɛ hali 100 bɛ don a ju kelen na hali 100 bɛ jɔ a ju kelen na a siɲɛmisɛnnin bɛ ne fɛ yan nɔ mais n'a kɔrɔbayara ka se yɔrɔ dɔ la hali 100 bɛ don a ju kelen na o de ala sugu bɛ wala kosɛbɛ mais yiri genre ni genre jumɛn bɔ fɔ hali ma se k'a bɛɛ fɔ i bɛ se k'a dɔw ɲɛfɔ an ɲɛna bon n'an ye ɲininkali kɛ yiri la parce que eaux-et-forêts yɛrɛ bɛ baara kɛ ni fɛn min ye kosɛbɛ o ye yiri ye bon hali ne yɛrɛ sakɔ ka ɲumanya la n bɛ yiri ta n b'a ɲɛ adamaden na mais fleury n ko n t'o di jɔn si ma baara in ye domaine 2 ye a domaine 2 bɛ yan an sigilen filɛ carré min kɔnɔ yan bɛɛ yiri ye yan bɛɛ ye fleur bon yiri n'an ko a ye tali kɛ yiri jariw la mangoro bɛ yan guyaki bɛ yan sunsun bɛ yan to sunsun yɛrɛ jari qualité bɛ 5 b'a bɛɛ bɛ yan bon donc guyaki fana qualité bɛ 3 bɔ bi min bɛ ne fɛ yan bon mangoro fana peut-être olu yɔrɔ o qualité ka ca olu caman bɛ yan namasa bɛ yan bon yiriw caman bɛ yan tiɲɛ yɛrɛ la alhamdulilayi fleuriw fana na i bɛ se k'a dɔn damadamani fɔ an ye o la bon fleuriw fana na n bɛ se ka damadamani f'i ɲɛna o la fleuriw la giranda jaune bɛ yen turuwari bɛ yen buganfile bɛ yen izora bɛ yen a qualitéw fana ka ca caman fana bɛ yan voilà i ye yiri de daminɛ fɔ an ɲɛna k'a daminɛ 20 na ka taa se 100 ma fleuriw fana prix ko bɛ cogoya jumɛn na bon fleuriw la ni fleuriw fana b'o tɔgɔ la n bɛ se ka fɔ yɛrɛ fleuriw sɔngɔ ka ca yiri ye fleuri sɔngɔ ka ca yiri fleuri sɔngɔ ka ca yiri ye parce que fleuri ye e kelen ta de donc yiri n'i y'a turu carré kɔnɔ jamana ta don i m'a turu foro la jamana ta don an bɛ ɲɛ bɛ yiriju kɔrɔ caman na an si ma garijɛgɛ ye a turubaga la mais an b'an sigi a sumaw la bi an b'a den dun voilà bon o de kama fleuri sɔngɔ ka ca yiri ta ye quoi voilà o diyara n ye Burama an bɛ jɛmukan min kɔnɔna na jɛmukan in tɔgɔ de ko an ka baara ye laɲini ye mun ye bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ dɔ kɛra cogoya mun na Burama e bɛ se ka mun fɔ an lajɛbaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya na ladilikan na baarako hukumu kɔnɔna na sabu maa dɔw bɛ yen nɔ u b'a fɔ u kalanna u ye kalan min kɛ ko f'u k'o baara sɔrɔ dɔw yɛrɛ bɛ u ma kalan u sigilen bɛ baara la woloma la e bɛ se ka ladilikan jumɛn f'u ye bon ne bɛ se ka ladilikan fɔ maliyɛnw ye contraire denmisɛnninw ye u ka wuli u ka baara kɛ baaralankolon mɔgɔlankolon bɛ yen baaralankolon tɛ yen siga t'o la o ye siɲɛ 2 ye n b'o de fɔ anw ka baara ye mɔgɔ caman t'a jate bi ni sɔrɔ b'a ni sugu bɛɛ b'a tɔgɔ la anw bɛ min sɔrɔ c'est à dire que salaire tɛ se k'a sɔrɔ bon i bɛ ɲaga butigi caman na walahi anw bɛ min dun a wari la butigitigi tɛ se k'a dun mais mɔgɔ bɛ taa quoi contraire e yɛrɛ Jɛnɛba sigilen filɛ nin an bɛ taa an den don menuisier la k'a don mécanicien la k'a don tailleur la mɔgɔ si tɛ nin den di fleuriste ma k'a kalan u bɛ ka taa baara ka caman yɛrɛ bɛ na nɔ n k'olu yɛrɛ bolo olu b'an jateminɛ i n'a fɔ c'est à dire n t'a dɔn falatɔ quoi on dirait hali u bolo an t'an balo sɔrɔ u ko b'u hakili la ko mɔgɔlankolon bɛ baaralankolon tɛ yen baara o baara n'i bɛnna i gɛrɛ n'i cɛsir'a fɛ k'a ye k'a dɔn n'i bɛnna i garijɛgɛ ma i bɛ se ka sutura sɔrɔ a la an sigilen filɛ nin sisan n'a ye ne diya ne bɛ taa n da so n taa n yɛrɛ ye mais baara kanu kama n tɛ taa o de ala sigi min a b'a la voilà DMS TV filɛbaw an b'a fɔ a ɲɛna aw kana ɲinɛ dɛ a y'aw abonné an ka plateforme bɛɛ lajɛlen na jɛmukan dumanba minnu bɛ ka bɔ nin o kana se ka tɛmɛ aw kan cogoya mun na o n'a ɲɔgɔnna caman a ka di aw yɛrɛ minnu ɲɛ aw ka publicité ka tɛmɛ an ka jɛmukan in kɔnɔna na an ka dayɛlɛlen bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye numéro minnu bɛ ka tɛmɛ an ka écran duguma a ye weleli k'o la ni ala ka jɛn an bɛ jɛ ka baaraw boloda Bura an ka jɛmukan ale bɛ ɲini ka se a kuncɛyɔrɔ la kuma ka laban na e bɛ se ka mun fɔ an lajɛbaw ye baarako hukumu kɔnɔna na o ni ladilikan na k'a lase bɛɛ lajɛlen ma Jɛnɛba diɲɛ don o don ne bɛ maliko kɛlɛ la n bɛ maliko kɛlɛ la cogo di n ko sɛnɛkɛfɛn yɔrɔ bɛɛ bɛ ka kule bi ko balo ka gɛlɛn malo bɔrɔ sɔngɔ 5000 malo ɲɛnama mais ni ne yɛrɛ Bura ɲininka malo kan ka yɛlɛ ni san cɛ Mali kɔnɔ a balo man ka nɔgɔya de cogo jumɛn na non a kɛyɔrɔ de y'an fɛ yan a dugukolo bɛ yan diɲɛ sɛnɛkɛfɛn bɛɛ bɛ sɔn yan an sigilen tɛ yiri si kɛ ko yiri
mangoro tɛ Mali ta ye b'o kalama. Mangoro tɛ Mali ta ye. Mangoro tɛ Mali yiri ye. O yɔrɔ jumɛn ta ye? Mangoro bɔra Brésil ni Inde furancɛ la. Mangoro tɛ Mali ta ye, si nana yan de. I ka dugu yiri i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ m'a turu. Sisun b'a la, olu bɛ kungo kɔnɔ. I bɛ taa yiri min sɔrɔ kungo kɔnɔ. Ko yɛlɛma ma don a kungo kɔnɔ yiri la. E de la ka mangoro fɔ n'a yɛrɛ ma kungo kɔnɔ k'a kɛra yiri ya. I y'a ye yɔrɔ o yɔrɔ i b'a ye ko hadamaden dɔ de y'a turu. Donc mangoro tɛ Mali ta ye, yiri caman bɛ yen o si t'an ta ye. Mais chance dira Mali ma. A fɔ mun na? C'est à dire que Mali dugukolo bɛ sɔn yiri a bɛɛ la. Maroc arrivera mun dugukolo bɛ yen. Peut-être yala ka nɔgɔ aw ma anw ye. Neti ka nɔgɔ aw ma anw ye. Mais Maroc dugukolo cɛncɛn de don. Marocains bɛ na ni pomme de terre yan. Malien b'o san. O malo kan ka don an na. Malo de bɛ taa bɔ kɔfɛ ka na di Malien ma. O malo kan ka don an na. Donc n'i y'a ta Maroc ninnu dɔrɔn na dɔrɔn jɛnɛba Malien man ka dɔrɔmɛ kelen don balo la. N'i ye ne yɛrɛ sago ɲininka ne bɛ fɛn fila kɛlɛ la. Eaux et forêts kelen olu ti baara la. Filanan o ye sɛnɛkɛfɛn de kan ka yɛlɛ walahi gouvernement k'i sen bɔ a prix ko la. An ka ci kɛ an ka balo. Jɛnɛba san ni diɲɛ datugura e ka balo san balo maralen bɛ bolo e mun mago bɛ diɲɛ ka mankan na i b'i ta i kɔrɔ. Nkɛlɛnin bɛ tile kelen balo de ɲini mais toto bɛ don n'a ka seguru y'a bolo. N'i y'i sigi u da la est-ce que nkɛlɛnin tɛna bɔ kɛ i sigilen to parce que kɔngɔ ma don a la a bɛ bɔ. Mali tɛ falatɔ jamana ye, Mali tɛ kɔngɔtɔ jamana ye. C'est à dire que Mali yɛrɛ yɛrɛ an ka ci kɛ. Hakɛ to n tun bɛ kuma dɔ la i bɛ Maliyɛnw ɲininka yɛrɛ hali an ka drapeau k'u k'a kɔrɔ fɔ u t'a dɔn. À travers jaune rouge mais a bɛɛ kumana fɛn dɔ kan. Mais en fɛn o fɛn dɔrɔn an b'an disi gosi n'an ka rouge de ye. Rouge bɛ mun yira? E ka rouge kɔrɔ fɔ n ye tan. Burama émission kɔnɔ e tɛ se ka question di ne ma. D'accord. Bon donc rouge vert nakun ye min ye balo. Yiriw bɛ sɔn yan, bagan mara bɛ yan, ji bɛ yan, fɛn bɛɛ bɛ yan. Vert yɛrɛ takun ye sɛnɛ dɔrɔn de ye. Anw filɛ an sigilen filɛ yɔrɔ min na yan ne tɛ impôt sara, impôt mɔgɔ tɛ se ka na anw kama. N tɛ mairie sara, mairie mɔgɔ tɛ se ka na an kama. Mun na? Non. Ni jamana sɛnɛ fɛn kalifalen bɛ fɛn o fɛn na tracteur e delila ka hali tracteur bolila ko permis b'a kun e y'o ye. Bon t'o domaine. Donc u jɛn'o bɛɛ kɔ k'o to jamanadenw ye an ka ci k'an ka balo. Gouvernement jɛn'a kɔ. U jɛnna anw ka place in kɔ parce que mun na fɔlɔ an kɛlen don ka goudron masqué a ɲɛyɛlɛ cɛ ka ɲi an ye nɔgɔ bɔ jamana kɔnɔ ka nɔgɔ kɛlɛ ka bɔ la ka tila k'an yɛrɛ balo hali n'an balonen bɛ sɔrɔ a la jamana yɛrɛ ka ɲɛtaga gulonnen bɛ yiri de la an bɛ k'o yiri bara. O faamuna Bura jɛmukan ale kɔni waati dafara. Ok. Awɔ sɛgɛ foli ka laban. D'accord bon Jɛnɛba n b'aw fo. N b'aw fo aw ka cɛsiri la ka Maliyɛn bɛɛ lajɛlen fo k'an baarakɛɲɔgɔn fo an k'an cɛsiri baara fo o de Ala sugi bonya b'a la. Diyara n ye an yɛrɛ b'i fo i y'an bisimila i ka yɔrɔ la yan o diyara n ye an b'i fo la. DMS TV filɛbaw an b'a fɔ aw ɲɛna k'an ka bi jɛmukan ale sera a kuncɛyɔrɔ la an b'a fɔ aw ɲɛna bi munumunu kɔnɔna na an ka baara jɛmukan kɔnɔ an tun bɛ Kalabankura fɛn min ye Burama Sako ye an n'ale jɛra ka bi kɛnɛ k'o ɲɛnamaya ɲɔgɔn fɛ a bɔra ka kumakan minnu fɔ sisan nɔ hakili la bɛɛ lajɛlen y'i ka faamuya sɔrɔ a la laɲini ye mun ye an bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ dɔkɛla ye cogoya mun na o tuma na sa bi jɛmukan an b'o ɲɔngiri yan nɔ ni Ala ye jɛmukan wɛrɛ yira an na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kelen kɔnɔ aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ.